balimaw ani ɲantuma kibaruya m'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye ko gouvernement kɔni ale ye état d'urgence sigi an ka jamana kɔnɔ tile 10 kɔnɔna na. O état d'urgence ale ye waati ye waati min kɔnɔ jamanadenw ka hakɛw dɔɔni bɛ bɔ olu la walasa ka finitigiw ka baara nɔgɔya u ma u bɛ se ka dɔ bɔ lakanabaliya la cogoya min na. Hakilina jiginna ni état d'urgence kɔni bɛ sigi waati la waati min gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ k'a d'a kan banbaci juguw kɔni ka wale juguw kɛlen don ka caya jamana fan caman kɔnɔ nin waati in na. O tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira aw la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko lakanabaliya kelen hukumu kɔnɔna na an ka finitigiw kɔni taara bɔ maajugu 30 kan Kalabankɔrɔ Kati mara la. Kunnafoni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin maa 30 ninnu k'olu minɛna sugu kɔnɔna de la wa ko musomannin 2 b'u la. Ni mɔgɔ minnu minɛnen kɔfɛ a yera ko fɛnjugu caman tun b'u bolo minnu marifa b'olu la besew b'olu la muru wɛrɛw b'olu la ale ni hali drogue juguw ko o bɛɛ tun bɛ ni maa kɔfɔlen ninnu bolo. Kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɔlen ninnu kɛlen don ka Kalabankɔrɔ kɔni mɔgɔw kɔni nin ta k'a da u kun k'a d'a kan u tun bɛ se ka bin mɔgɔw kan waati bɛɛ nin yɔrɔ in na. O tɛmɛnen ka bɔ yen fana an b'a yira a la k'a fɔ i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na ko dɔgɔtɔrɔw ka baarabila kudayi o kɔni o banna nka a kɛlen don ka mankan dɔ wuli Yirimajɔ Asako la. Yen dɔgɔtɔrɔw ni yen baarakɛla dɔw fana tun taara baarabila kudayi la k'a sɔrɔ olu ka syndicat ni o ye FENASCOM ye ale tun y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu tun sen tɛ nin baarabila kudayi in na. Nin dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko a kɛ b'olu kɔnɔ ko a kɔni b'olu kɔnɔ k'olu bɛna mɔgɔ minnu tun taara baarabila la ko k'olu gɛn ka mɔgɔ kura ta k'a d'a kan ko olu tun man ka taa baarabila in na. Nka ni mɔgɔ kɔfɔlen minnu kan ka bila olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu ma kojugu foyi kɛ k'olu taara baarabila min na k'olu tun kan ka taa la k'a d'a kan k'olu tɔɲɔgɔn minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la k'olu tun taara baarabila la ko donc ko ni olu fana tun ye baara bila ko tɛ kojugu ye olu fan fɛ. Ni kunnafoni ne tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɔ ka kulomajɔ la.